Cherifla filɛbaw ami aw bɛɛ lajɛlen fo ka waliɲuman dɔn ka ɲini setigi Ala fɛ Ala k'a ka hɛrɛ an'a ka nɛɛma Ala k'o suru ne ni aw bɛɛ lajɛlen kan. Badenw i n'a fɔ a b'a dɔn cogo min na an karamɔgɔ a Seyidi Cherif Usmani Madani Hayidara a bɛ tournée belebele min na Côte d'Ivoire depuis k'a daminɛ Abidjan Bouaké fo seginni nana kɛ fo ka n'an se Koroko ya. Korokokaw u ye bonyaba min kɛ u karamɔgɔ ye an b'a ɲini setigi Ala fɛ Ala kan'u nimisa la fiyewu. U mago bɛ ɲɛta min na Ala k'a di an'u ma. U ye résidence belebele jɔ k'a di an karamɔgɔ ma. An b'a fɔ an karamɔgɔ ye ko nin bɛɛ ka dɔgɔ ale la ka da nafaw kan. Sabula ale kɛla sababu ɲuman ye diɲɛ bɛɛ ma. Ale kɛla sababu ɲuman ye diɲɛ bɛɛ ma. Ni mɔgɔw y'o dɔn ale o de ye man kana lillahi wa kana lahu. O b'a jira anw na ko n'i y'a kɛ Ala ye Ala b'a k'i ye. Cherifukɛ an bɛ dugawu kɛ e ye koyi Ala ka e mɛn anw kɔrɔ. Ni e kun tɛ walahi sira kun bɛ gɛlɛya anw bolo kosɛbɛ. Sini kɛnɛya bɛ Ala bolo Ala k'o di an ni ma. Sankɔrɔta bɛ Ala bolo Ala k'o di an ni ma. Ni tournée ba min ni filɛ k'a waleya Ala ka baraji di an ni ma. Ala ka i ɲuman segin ka t'i ka denbaya la ka t'i ka denbaya ɲuman segin. An b'a fɔ i ma k'i Hayidara Ala k'i sara. O tɛmɛnen kɔ n balimaw an y'a daminɛ Tchoukan y'a daminɛ Abidjan maa ka dɛmɛ na maa min n'u b'a wele ko Guro Adama. Ale ye bazin feerelaba ye supermarché la n'o ye boutique numéro 15 ye. Guro Adama an b'a fɔ k'a waliɲuman dɔn Ala k'a sara. An bɔlen Abidjan an nana Divo maa min ye an dɛmɛ o de ye Soro Abdulahi. Ale bɛ angɛrɛw de feere fo ka taa se foro kɔnɔ angɛrɛw ni fɛn caman a y'olu y'a ka boutiques ye. Ale bɛ o baaraw de kɛ Soro Abdulahi an b'a fɔ k'a waliɲuman dɔn ko Ala k'a sara. O tɛmɛnen kɔ an nana Subere Tchoukan y'a waleya Subere ni an balimakɛ ka dɛmɛ n'o de ye Samu Makanɛ. Ale ye président ye Subere kɔnɔna na. Suberekaw fana ye bonyaba min lase an karamɔgɔ ma o ma dogo maa si la. An b'a ɲini Ala fɛ Ala ka hɛrɛ k'an n'u bɛɛ fo ka n'an se Koroko ya. An bɛ maa min ka dɛmɛ na Koroko o de ye boutique Adama Kulibali. A yɛrɛ ɲɛ bɛ nin kɛnkɛyiri belebeleba min ni a yɛrɛ ɲɛ b'a la. Diɲɛ fɛn bɛɛ bɛ yan sojɔminɛnw na. Nɛgɛw bɛ yan, tɔliw bɛ yan, burɛtiw bɛ yan. C'est-à-dire i mago bɛ fɛn o fɛn na sojɔminɛn na ni sela kɛnkɛyiri Adama Kulibali ma walahi i b'a bɛɛ sɔrɔ yan. A fana ye maa cɛsirilenba ye sabula an karamɔgɔ ka résidence belebele min jɔlen bɛ terrain na ale de jɛla ko a karamɔgɔ kanu kosɔn k'a di an karamɔgɔ ma fi sabililayi. Karamɔgɔ ka so bɛ se ka jɔ a kɔnɔ cogo min na a y'o suturali min ɲɛsin an karamɔgɔ ma Ala k'a sutura diɲɛ ani lahara. O tɛmɛnen kɔ n badenw n'i ma Abdulahi Kulubali sɔrɔ a ka boutique la a dɔgɔkɛ bɛ yen n'o de ye gérant ye a dɔgɔkɛ min ni a bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a jɔlen n'an kɛrɛfɛ ni maa y'i dɛmɛ i ka dɛmɛ ye mun ye k'a ɲɛsin a ma. Dakuruɲɛ fila min b'a yɔrɔ k'a ɲɛsin aw ma yanni an ka tɛmɛ ni baara ye an bɛ micro tɛngɔ an na a b'o dakuruɲɛ fila fɔ aw ye sisan. Kulubali kɔri baasi t'i la. Baasi foyi tɛ yen baasi foyi tɛ yen an bɛ aw fo k'a waliɲuman dɔn a bɛ baara min na Ala k'a sabati Ala k'a ni hɛrɛ bɛn Ala k'a ni si bɛn Ala k'a ni kɛnɛya bɛn. An bɛ bɛɛ lajɛlen fo mɔgɔ o mɔgɔ n'a ye sen ta ka bɔ Mali la ka na an sɛgɛrɛ an bɛ bɛɛ lajɛlen fo vraiment ka karamɔgɔ fo. A nana a ye bonyaba min k'an ye n'o ye ka na wajuru kelen min kɛ anw fɛ o y'an wasa walayi o wajuru kelen ni a y'an wasa a bɛ san 20 wajuru bɔ an bolo bi su kelen ni wajuru ye a bɛ san 20 wajuru bɔ an bolo sabu an ye lalili caman ta a kɔnɔ an ye wasa caman sɔrɔ a kɔnɔna la donc an bɛ bɛɛ fo ka karamɔgɔ fo ka a n'a ka nɔfɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo k'aw yɛrɛ fo alu min bɛ kɛra sababu ye ka se ka diɲɛ kɔrɔta sabu radio so télévision so olu de bɛ se ka diɲɛ kɔrɔta ni mun ye laseri mɔgɔw bɛ laseri minnu kɛ ka se k'o lase jama ma fɛn bɛ se k'a to jama ka sagoya sɔrɔ ka mɛta sɔrɔ a kɔnɔna la an b'a fo k'a waliɲuman dɔn vraiment foli min b'a fɛ k'a lase aw ma o le ye nin. Kulubali n t'i bila dɛ a ka boutique bɛ yɔrɔ jumɛn na teliya la pour que mɔgɔw k'a dɔn k'a bɛ fɛn minnu feere teliya la. Bon an filɛ nin ye école Nagɛn kɔrɔ n'i ko école Nagɛn ka ban kɔrɔ bɛɛ lajɛlen b'a lɔn école Nagɛn a bɛ Kɔkɔ quartier Kɔkɔ an kɔni an sigilen bɛ n'i ye se école Nagɛn kɔrɔ ka ban i ye fleur kɛ école Nagɛn i kinibolo fɛ i bɛna an ka bitigi n'Ala sɔnna. Ni kun ye a balimakɛ n'o de ye Sulemani Kulibali min bɛ a nɔ na waati bɛɛ bɛna min sɔrɔ boutique la an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka hɛrɛ k'an n'u ye garisɛgɛ ɲuman min Ala Taala bolo Ala k'o di an n'u ma. Korokokaw n'a tigɛla min na maaw n'a lakale ɲininkali belebele saba bɛ an bolo karamɔgɔ ka dɛmɛ na a ɲininkali kelen o kelen n'i y'a jaabi a yɛrɛ ɲɛ bɛ burɛti la k'o di ma fufala kɛ o nisɔndiya b'i bila min. Ɲininkali fɔlɔfɔlɔ maa fɔlɔfɔlɔ jumɛn ne yɛlɛla so sanfɛ diɲɛ kɔnɔ de
ka yɛlɛ so sanfɛ kɔni maa dɔ y'o daminɛ e bɛ fɛn jumɛn dɔn ni maa m'o daminɛ o ye ɲininkali fɔlɔ ye ɲininkali filanan e b'o dɔn wa maa fɔlɔ jumɛn de ye sɛbɛnni kɛ bigi la maa fɔlɔ jumɛn de ye sɛbɛnni kɛ bigi la ɲininkali sabanan na laban ka ɛri ko sigi sen kan n'a b'a fɔ a ma ko 12 heures de temps maa fɔlɔ jumɛn de y'o baara in kɛ diɲɛ kɔnɔ de nin ɲininkali kakarakaki sababu an bolo korokokaw fɛ yan kɛrɛnkɛrɛnyara Adama Kulibali ka butikiba kɔnɔ a n'a dɔgɔkɛ n'o ye Sulemani Kulibali n'a tigɛla min na korokokaw aw n'o lakale an ka tɛmɛ ni baara ye an tɛ an b'a rêve somɔgɔw don baasi kɔni tɛ e la baasi foyi tɛ n na an bɛ yɔrɔ jumɛn na koroko tɛ wa an bɛ kɔrɔkɔ korokokaw aw ye bonyaba min se karamɔgɔ ma a nisɔndiya bɛ ne yɛrɛ la n y'a dɔn a nisɔndiyaba bɛ e yɛrɛ la sa non a nisɔndiya bɛ n na fo ka dama tɛmɛ yɛrɛ kana nin fɔ ɲɛna sɛbɛra ba kelen mana den ma nin gɛlɛyaba in na nin tile bilen kɔrɔ o bɛ bila min ba kelen n'o dira ni mɔni tile kun bilen kɔrɔ vraiment ne yɛrɛ t'a dɔn m'o bila yɔrɔ min na quoi ne ko maa fɔlɔ jumɛn ne yɛlɛla so sanfɛ diɲɛ kɔnɔ ka yɛlɛ so sanfɛ diɲɛ kɔnɔ maa fɔlɔ jumɛn de y'o baara kɛ de ka yɛlɛ so sanfɛ diɲɛ kɔnɔ mɔgɔ fɔlɔ min yɛlɛla so sanfɛ diɲɛ kɔnɔ tiɲɛ yɛrɛ la n t'o dɔn o tuma i ti wari fɛ n bɛ wari fɛ ala ka sɛ wɛrɛ jira an na merci an ce an ce kɔri baasi t'i la baasi foyi denbaya bɛ di bɛɛ ka kɛnɛ maa fɔlɔ jumɛn ne yɛlɛla so sanfɛ bon maa fɔlɔ min yɛlɛla so sanfɛ ne b'a kɛ an fa Adama ye quoi an fa Adama e bɛ sɔn wari in ka taa k'i da bon ne ko n b'a kɛ an fa Adama ye ala ka sɛ wɛrɛ jira an na i ni baraji an ce n y'a dɔn baasi foyi t'e la koroko yan alhamdulillah ça va karamɔgɔ nali koroko nisɔndiya jumɛn b'i la nisɔndiya ko banna ye vraiment ka ba kelen fara o nisɔndiya kan n y'a dɔn i na boli sa dɛ non n bɛna pan yɛrɛ de ne ko maa fɔlɔ jumɛn de ye sɛbɛnni kɛ bigi la ka sɛbɛnni kɛ bigi la maa fɔlɔ jumɛn de y'o baara in kɛ Tchoukan maa fɔlɔ min ye sɛbɛnni kɛ bigi la tiɲɛna n t'o dɔn o tuma i tɛ wari fɛ an kɔni bɛ wari fɛ mais ala ka sɛ wɛrɛ jira an na i ni baraji an ce m'an ce n y'a dɔn baasi t'i la baasi foyi t'an na hali fantanya o fana t'i la bon o b'an na e dun ko baasi t'i la baasi bɛ tɛmɛ o kan baasi kɔni tɛ tɛmɛ o kan an bɛ koroko kɔnɔ yan korokokaw ye résidence belebeleba jɔ ka di an karamɔgɔ ma o nisɔndiya tɛ ka tɔ anw na n y'a dɔn e yɛrɛ dan tɛ e la o nisɔndiya la sa dɛ fo ka taa tɛmɛ dan kan ne mana ba kelen wɛrɛ fara o kan n y'a dɔn i n'i pan sa dɛ a bɛ diya n ye kojugu ne ko maa fɔlɔ jumɛn de yɛlɛla so sanfɛ diɲɛ kɔnɔ de ka yɛlɛ so sanfɛ maa fɔlɔ jumɛn de y'o baara in kɛ de mɔgɔ fɔlɔ min k'o kɛ tiɲɛna ne t'o lɔ o tuma i tɛ wari fɛ wari ka di n ye mais n t'o lɔ ala ka sɛ wɛrɛ jira an na nin kɔni ye ba kelen talen k'e da sa an ce an ba morikɛ baasi t'i la baasi foyi tɛ da karamɔgɔ ka guloki b'i kanna dɛ aw ko kosɛbɛ an yɛrɛ nisɔndiya ma ka tɛmɛ ala ka dɔ fara nisɔndiya kan ba kelen kura filɛ nin ye ni y'o d'i ma n y'a dɔn i na tile bɛɛ ba yɛlɛ la sa dɛ kosɛbɛ n y'o sɔrɔ o ka di n ye kosɛbɛ yɛrɛ de maa fɔlɔ jumɛn ne yɛlɛla so sanfɛ diɲɛ kɔnɔ ne ko Seydina Ali y'o ye karamallahu waja a bɛ ɲɛna k'e y'a sɔrɔ ala ka sɛ wɛrɛ jira an na merci an ce morikɛ baasi t'i la kɔni baasi foyi tɛ n na alhamdulilah an bɛ koroko yan naamu karamɔgɔ ka nin so belebeleba in a nisɔndiya tɛ ka tɔ an na e yɛrɛ don a bɛ k'i bila min a bɛ ka n kɔnɔ ka se hakɛ da bɛɛ la ala k'aw sara maa fɔlɔ jumɛn de ye sɛbɛnni kɛ bigi la diɲɛ kɔnɔ n'i y'o jaabi n k'i ka ba kelen d'i ma i k'i ko don n'a ye diɲɛ kɔnɔ maa fɔlɔ min ye sɛbɛnni kɛ bigi la masa Sulemana Sulemana ala ka sɛ wɛrɛ jira an na merci an ce mun b'ara kɔri baasi t'i la baasi foyi tɛ yen denbaya bɛ di bɛɛ ka kɛnɛ an b'i fa bɛɛ fɛ yan an bɛ koroko koroko kɔnɔ yan ne ni ba kelen caman dɔ bɛ n posi kɔnɔ n'i gɛnna na ba kelen suri i kan o nisɔndiya b'i bila min sike o tɛ tɔ to n na dɛ ne ko maa fɔlɔ jumɛn yɛlɛla so sanfɛ de maa fɔlɔ jumɛn yɛlɛla so sanfɛ so sanfɛ siramɛ kuma bon tiɲɛna n t'a dɔn e tuma i tɛ wari fɛ yan n bɛ wari fɛ ala ka sɛ wɛrɛ jira an na merci an ce an ba Sedi morikɛ ni kɔlɔsi baasi t'i la kɔni baasi foyi t'an na ala tan n'o kɔfɛ n y'a dɔn kɔlɔsi min bɛ kan na wurudi caman kɛla nin na sa dɛ n'ala ka diɲɛ yɛrɛ ye ala ma tula i ka ba kelen sɔrɔ ne ko maa fɔlɔ jumɛn ne yɛlɛla so sanfɛ diɲɛ kɔnɔ ka yɛlɛ so sanfɛ maa fɔlɔ jumɛn de y'o baara in kɛ ka yɛlɛ so sanfɛ ayiwa kuru sera cɛncɛn ma tiɲɛna mɔgɔ fɔlɔ min yɛlɛla so sanfɛ n'an ka dɔ fɔlɔ o ye ni Saboli
an tɛ se k'a fɔ dile o jaabi ye direct. Ka ni kɔlɔsiba in to i kan na i bɛ sɔn. Tiɲɛna an sɔnna o kelen ma dɛ. Ala ka cɛ wɛrɛ jira la. Ati. Ba. Secrétaire basi t'i la kɔni. Alhamdulillah foyi t'an na hɛrɛ kɔ. N y'a dɔn e ka silamɛya a sɛbɛkɔrɔ buyara sa tɔ ta b'u kan na e ta b'i kunkolo la o tɛ tiɲɛ. Ayiwa hali n'o tɛ kɔlɔsi kunta kan'o filɛ o ye diya n ye de. O ye diya n ye de. Ne mana 1000 d'i ma ka fara o kan o b'i bila min. Tiɲɛna o bɛ nisɔndiya ka se nisɔndiya dan na. Maa fɔlɔ jumɛn de sɛbɛnni kɛ bigi la diɲɛ kɔnɔ maa fɔlɔ jumɛn de sɛbɛnni kɛ bigi la. Tiɲɛ yɛrɛ la n t'o dɔn. E b'i sɔn i n'i ka kɔlɔsi. Mais n t'a dɔn o yɛrɛ tɛ dɔɔnin dɔ ye wa. Ala ka cɛ wɛrɛ jira an na merci. Karamɔgɔ basi t'i la kɔni. Basi tɛ n na. Wariko kɔnɔ o kɔni b'i la. Wariko bɛ na. Ala maa to la i k'a sɔrɔ maa fɔlɔ jumɛn de sɛbɛnni kɛ bigi la i bɛ bigi kɔni dɔn maa fɔlɔ jumɛn de y'o baara in kɛ de. Bon an fa dama. An fa dama n'o kun don e tun bɛ ne ka 1000 sɔrɔ yan Ala ka cɛ wɛrɛ jira an na. An ce. N ce. Karamɔgɔ basi t'i la kɔni. Basi foyi tɛ n na. Nin gɛlɛyaba in na 1000 mana d'i ma o nisɔndiya b'i bila min. O nisɔndiya bɛ n pan ka yɛlɛ kulu sanfɛ koyi. K'i pan ka yɛlɛ i pantɔ kana se n ma yan dɛ. Ne ko maa fɔlɔ jumɛn de sɛbɛnni kɛ bigi la diɲɛ kɔnɔ ka sɛbɛnni kɛ bigi la maa fɔlɔ min ye sɛbɛnni kɛ bigi kan o ye Masa Solomana ye. Masa Solomana Ala ka cɛ wɛrɛ jira an na. Tɛnɛba. I ni ce. Musa yɛrɛ sira. Somɔgɔw bɛ di. O bɛ y'a kɛnɛ. Karamɔgɔ nalen Koroko yɔrɔ nisɔndiya bonyana sa dɛ. A diyara an ye fo ka tɛmɛ. O b'a fɔra toujours an tun ma lara fɔ an k'a yɛrɛ ye min kɛ wala a diyara an ye nisɔndiya bonyana an ma. Ala ka diya Ala ye ten ne ba i denkɛ bɛ fɛ ka 1000 d'i ma n'i sɔnna dɛ ɲininkali dɔ de b'a bolo k'a tɛngu la n'i y'a jaabi a bɛ 1000 d'i ma. N'i y'a lɔn b'a jaabi. Ala maa to la i k'a jaabi ne ba maa fɔlɔ jumɛn de yɛlɛla so sanfɛ ka yɛlɛ so ka diɲɛ kɔnɔ maa fɔlɔ jumɛn de y'o baara kɛ. Ka yɛlɛ so sanfɛ diɲɛ kɔnɔ o tɛ Badara Ali ya. Badara Ali ne ba i tɛmɛna kɛrɛfɛ dɛ Ala ka cɛ wɛrɛ jira an na i ni baraji han. An ce. Karamɔgɔ basi t'i la kɔni. Basi t'i la sisan. Gɛlɛya kɔni hali o t'i la. Sisan kɔni gɛlɛya dɔɔni bɛ na. E dun ko basi t'i la 1000 kura kɔni bi yan i bɛ sɔn a la. N'Ala sɔnna n'i y'a d'i ma n bɛ sɔn a la. Ala k'a to i k'a sɔrɔ maa fɔlɔ jumɛn de sɛbɛnni kɛ bigi la diɲɛ kɔnɔ ka sɛbɛnni kɛ bigi la maa fɔlɔ jumɛn de y'o baara in kɛ de. Karamɔgɔ n t'o dɔn fiyewu. O tuma i ti wari fɛ yan. An bɛ wari fɛ mais n tɛ nin dɔn. Ala ka cɛ wɛrɛ jira an na merci. An ce. Karamɔgɔ basi t'i la kɔni. Basi foyi tɛ n na. An bɛ maa min ka dɛmɛ na Koroko kɔnɔ yan o de ye Adama Kulibali ni bɛɛ lajɛlen bɛ ale dɔn ale de ni terrain min nafila la karamɔgɔ ka résidence ale de y'o terrain di karamɔgɔ ma an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'a n'a sara a bɛ kɛnkiri minɛnw de feere a ye 1000 caman d'a ma k'an ka di aw ma e bɛ sɔn a la. Ni y'a sɔrɔ a bɛ diya n ye. Ala maa to la i k'a sɔrɔ ne ko maa fɔlɔ jumɛn de yɛlɛla so sanfɛ ka yɛlɛ so sanfɛ diɲɛ kɔnɔ maa fɔlɔ jumɛn de y'o baara in kɛ de. Ne y'o kɛ Badara Ali ye. Badara Ali n'o kun don e kun tɛ ne ka 1000 sɔrɔ yan Ala ka cɛ wɛrɛ jira an na merci. Tɛnɛba. Nse an ce. Nin makɔrɔni nin sɛbɛkɔrɔ jan bɛ da sa dɛ. Nin ka di dɛ nin ye karamɔgɔ ka so don min ne ta walahi a ka di. Ala ka barika don a la 1000 mana fara nin nisɔndiya in kan yɔrɔ dan t'o la sa dɛ. O bɛ kɛ nisɔndiya dan ne walahi. Ne ko maa fɔlɔ jumɛn de sɛbɛnni kɛ bigi la ka sɛbɛnni kɛ bigi la maa fɔlɔ jumɛn de y'o baara kɛ. Ne fa ne m'o lɔn koyi. Walahi m'a lɔn. Ala ka cɛ wɛrɛ jira an na. Karamɔgɔ i wasi bɛɛ dɛ ko tun bɛ baara jumɛn na. N bɛ karamɔgɔ de kɔ yan koyi. Ala ka n'aw dɛmɛ an bɛ Koroko kɔnɔ yan an bɛ maa min ka dɛmɛ na n'o de ye Adama Kulibali kɛnkiri feerela ba don ɲamiyantura ansari kanuba ba don an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka hɛrɛ k'an n'a ye. Karamɔgɔ 1000 kura bi yan i b'a fɛ yan. N'i y'a di yan n b'a minɛ dɛ. Maa fɔlɔ jumɛn de yɛlɛla so sanfɛ ka yɛlɛ so sanfɛ diɲɛ kɔnɔ maa fɔlɔ jumɛn de y'o baara in kɛ de. Diɲɛ kɔnɔ wa. N'a bɔra kira la n m'a malo dɛ. O tuma i ti wari fɛ yan. N'i y'a di yan n b'a minɛ dɛ. Ala ka cɛ wɛrɛ jira an na merci. Tɛnɛba. Nsan ce. Basi foyi t'i la kɔni. Basi foyi tɛ n na. 1000 b'i denkɛ bolo maa si tɛ k'a minɛ a la n y'a dɔn e bɛna minɛ a la sa dɛ. Ala ka sɔn ne kɔni b'a minɛ. Ala maa to la i k'a sɔrɔ. An bɛ an karamɔgɔ ka duba kɔnɔ yan Korokokaw ye so dagabanaba min jɔ k'a d'a ma an b'a ɲini Ala fɛ Korokokaw Ala k'a n'u sara u ye an karamɔgɔ kanu min kɛ fo ka nin k'a ye Ala k'a n'u dɛmɛ kira bonya kosɔn sɔli ala rasul. Ne ba i denkɛ fɛn dɔ kɛmɛ k'a kamana gan i b'a dɔn wa maa fɔlɔ min ye sɛbɛnni kɛ bigi la a t'o de dɔn e b'o dɔn a t'i ɲɛma i k'o fɔ n ye.
maa fɔlɔfɔlɔ min ye biki kɛ sɛbɛnni la a cɛ yɛrɛ la o y'an kuntigi ye a kun ka di denkɛ ka d'i ma koyi nka ala m'a latigɛ ala ka sɛ wɛrɛ jira an na han i ni baraji bani ka buzari a bɛ cogo di alhamdulilayi an b'aw fɛ yan sa dɛ n y'a dɔn basi kɔni t'i la yan basi tɛ n na n ko ba kelen de bɛ ne bolo dibi sɔgɔmada in na n bɛ ka yala n'a ye maa si m'a minɛ n na e bɛna minɛ n na wa n m'a faamu o tuma i bɛ ka siran i bɛ ka siran mais ne tɛ journaliste ye o ne ko abuzari maa fɔlɔfɔlɔ jumɛn ne yɛlɛla so sanfɛ ka yɛlɛ so ka diɲɛ kɔnɔ maa fɔlɔfɔlɔ jumɛn de y'o baara kɛ de Cira le yɛlɛla so ka fɔlɔ ala ka sɛ wɛrɛ jira n na i ni baraji an ce awa an ce président basi t'i la kɔni basi foyi tɛ n na alhamdulilah hali 1000 ko o fana t'i la wa kelen kɔni y'a sɔrɔ kɔni a ka fisa ala ma to i k'a sɔrɔ ami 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 i ni cɛsiri ne ko maa fɔlɔfɔlɔ jumɛn de sɛbɛnni kɛ bigi la président i bɛ fɛ min ka tɛnki kunna o tɛ tɛnki kunna yan koyi maa fɔlɔ jumɛn de sɛbɛnni kɛ bigi la tiɲɛna n ka recherche ma s'o ma maa o fɔ n ye o ye Jean Mulut Jean Mulut ye jumɛn Jean Mulut o de fɔlɔfɔlɔ yɛlɛnna so kan Jean Mulut ne ma deli ka nin to a yɛrɛ mɛn ka bɔ ala kan da nka nin na kɛ ni don o don tulo bɛ taa kalanso n na nin fara n ka dɔn ta kan président ala k'i balo nka nin kɔni ye wari talen k'i da sa an ce ne ba an ce basi t'i la basi tɛ 1000 b'i denkɛ bolo ka yaala n'a ye maa si tɛ min y'a sɔrɔ a bolo n y'a dɔn e bɛna minɛ a la yɔrɔ ne m'a lɔ o b'ala bolo ala k'a to i k'a sɔrɔ i denkɛ min y'a kamana gan i b'a dɔn a t'a dɔn ko maa fɔlɔfɔlɔ min ye sɛbɛnni kɛ bigi la i tɛ ɲama ye k'o fɔ a ye ne t'o lɔn dɛ tuma i tɛ wari fɛ yan n bɛ wari ka di mɛnɛ mɛ ne t'o lɔn dɛ ne b'a la ka sɛ wɛrɛ jira n na i ni baraji ha merci basi t'i la kɔni basi foyi tɛ yen ne ko 1000 bi yan i b'a fɛ yan kojugu b'a fɛ maa fɔlɔfɔlɔ jumɛn ne yɛlɛla so sanfɛ diɲɛ kɔnɔ diɲɛ kɔnɔ Seydina Ali Seydina Ali ala ka sɛ wɛrɛ jira n na i ni baraji question jumɛn ka di ye n k'o tɛ k'i kunna an ce an b'a yɛrɛ fɛ président basi t'i la kɔni an bɛ ala tanu kosɛbɛ hali wari ko fana t'i la ayiwa a ka wari de ka dɔgɔ dɔɔnin mais n'a y'a caya a bɛ diya n ye kosɛbɛ a bɛ dɔ fara a kan président min kɛn bɛ k'i ka kalanden kamana gan i b'a dɔn wa a t'a dɔn ko maa fɔlɔfɔlɔ min yɛlɛla so ka diɲɛ kɔnɔ i tɛ ɲama ye k'o fɔ a ye maa fɔlɔ min yɛlɛla so kan o ye Masa Solomani ye président wala ni min bɛba ni min banba ni wari min ta k'i dan dɛ i tɛ dɔ wɛrɛ fɔ ala ka jɛ ka da wa ne kɔni tilalen de don Masa Solomana ala ka sɛ wɛrɛ jira n na président ni kɔni t'a la k'e da i ni baraji ha Cherifla filɛbaw an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo ka waleɲuman dɔn nin y'an ka tako 2nan kɛnɛ ye an ka yaala ninnu kɔnɔna na jaabi minnu bɛ bɔ o yaala kɔnɔna na ni an ye o jaabi dili kɛnɛ kan an ye a fɔ aw ye an bɛ an karamɔgɔ nɔfɛ a Seyidi Cherif Usmani Madani Hayidara a ka tournée ba min ni a bolodalen don Ivoiriyɛnw fɛ yen alhamdulilahi n badenw caman kɛla tournée in na an b'a fɔ k'a bɛ a kuncɛyɔrɔ sira kan bi an bɛ Koroko baara in an y'a daminɛ Abuja ka na se Divo ma fo ka na se Bafura ma o n'a ɲɔgɔnnaw caman an ye baara in boloda o yɔrɔw la bi an bɛ Koroko maa min ye an dɛmɛ baara in na jɔlen filɛ an kɛrɛfɛ n'o de ye Adama Kulibali boutique Adama Kulibali kɛngɛriba min n'an ye kuma dayɛlɛ a kɔnɔ a yiriw y'a minɛw ye a bɛ tɔliw feere siman tɔniw fo ka taa se nɛgɛw ma ale ni i mago bɛ sojɔ minɛ qualité o qualité la n'i sela boutique in kɔnɔ i b'a dafalen sɔrɔ sɔngɔ damatɛmɛdiya la a jɔlen bɛ an kɔrɔ an filɛ nin ye karamɔgɔ ka résidence ba min kɔnɔ so dagabanaba min filɛ an kɔfɛ o terrain ba k'o di karamɔgɔ ma ale de ye a di ansaruw ma u ka karamɔgɔ ka résidence ba in jɔ a kɔnɔ a m'a ɲini ala fɛ sankɔrɔta bɛ ala bolo ala k'o di an n'a ma yarabi a mago bɛ fɛn mun na ala k'o nɔgɔya an n'a ye a ye bonyaba min ta k'an karamɔgɔ sɛgɛrɛ an m'a ɲini ala fɛ ala ka bonyaw k'a ye fɛn min kana nimisa nin bonyaw dilen la an karamɔgɔ ma ala k'o k'a ka ala hinɛ kama sɔli ala rasuli ɲininkali kangarangaki saba tun b'an bolo a yɛrɛ ɲɛ bɛ 1000 na maa o maa tun ye question in sɔrɔ 1000 tun bɛ d'i ma nka 1000 t'a la k'u bɛɛ lajɛlen to yen Korokokaw an b'a fɔ ko ala ka sɛ wɛrɛ jira an na ɲininkali fɔlɔfɔlɔ an ko maa fɔlɔfɔlɔ jumɛn ne yɛlɛla so sanfɛ diɲɛ kɔnɔ de ɲininkali fɔlɔ ye o ye an karamɔgɔ ka ɲininkali dilen don an ma ɲininkali filanan an ko maa fɔlɔfɔlɔ jumɛn de ye sɛbɛnni kɛ bigi la ɲininkali sabanan maa fɔlɔfɔlɔ jumɛn de ye heure ko sigi sen kan n'an b'a fɔ ko 12 heures de temps ka sigi sen kan diɲɛ kɔnɔ maa fɔlɔ jumɛn de y'o baara in kɛ balimaw ni ɲininkali saba de tun bɛ an bolo Korokokaw fɛ yan maa kelen si m'a sɔrɔ
an b'a ɲini Ala fɛ Korokokaw a ye bonyaba min ta k'an karamɔgɔ sɛgɛrɛ o nisɔndiya fana bɛ aw la o de y'a to an b'a sɔrɔ nka Ala ka siɲɛ wɛrɛ jira an na an karamɔgɔ Ala k'a mɛn an kɔrɔ yarabi Ala ka segin n'a ɲuman ye ka taa ka denbaya ɲuman sɔrɔ délégation fɛn o fɛn b'a kɔ Ala ka segin n'u bɛɛ ɲuman ye u ka t'u ka denbaya ɲuman sɔrɔ Ala ka siɲɛ wɛrɛ jira an na wasalamu ani baraji merci